Ni ngwe ma sura chaman zigi me ka nyamada ka nyashin jabaranu ma wala sa famu ya bise sura fe Sherifla TV bamananga kunafuni na mimbi wala like awye mali kunga ni jen fan wora kunga ama fo yengo ni nye akumasele bakuruba kunafuni ye flaye Mali Silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali Silamadina nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silamaya demeto ansaru nyajoro Seyeda Sherif Ousmane Madana Haidara Kabeni Sibiri septembre kalot l'État anenani Kalanzo membiwele ko Institut Simon Finance Management International o serakulu nanina at utoko dara ala ayira okeneka kake o dembayi Jamana nyemo ukata mademi nongu memununu zalola marabulo flawla jamana koreya va fe gawo ani Tombouctou uye tegeno blake benga nzebe una uni mauche minunge ngume kukaniso ko ya jira sirad lalikola ubara ukunjara ka beni jumaye ni bamananga kunafuni una mabawiye minuni nebina do uninyo njeka wala au dangana Kalanzo mimbi wele ko Institut Simon Finance Management International oka serekulu nanena bora uka kala minungu mesina kala kunjera ninga yamaru ya sebedi umo biseka abarawu damine chugomi ami awladonia ka fwa senve ka beni septembre kalot l'État aninani sibirinyi Nanjigi sola Hôtel de l'Amitié ukeme ka mami ndogodi serekulu nanena imo oye Mali Silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali Silamadina nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silamaya demeto ansaru nyajoro Seyeda Sherif Ousmane Madana Haidara ye ayere kunye akene dimbaye amawladonia kafo minye kalandenzo moko ye katase dina nyama umo ani kalango nyana boli nyemo ulu chamangume akene ka Alhamidou Badenene Ibrahima Koulibaly kafola ISF mi yekan yere sanfɛ kalanso ye Mali jamana kono akani bara be don kadara muna o de aka kalanden dɔw ka kalankuncɛ ye n'o ye licence ani master kalandenw ye ni bɔko nanina n'o ye 4e promotion ye a denfajala dila mamuma o de ye Mali alisilɛmɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema alisilɛmɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyed Sherif Ousmane Madani Haidara ye kalanden 100 ɲɔgɔnna olu de y'u ka jɔnjɔnw sɔrɔ n'o ye diplôme ye ISF mi dayɛlɛnnen do bɛɛ ye kalan suguyaw bɛɛ b'a kɔnɔ mi est directé, c'est-à-dire que Kafo, c'est pas des études théoriques, nous lions la théorie à la pratique. En connaît qu'à université d'Anfarabaye, on est beaucoup plus pratique. Donc on peut béwele kana, akana autoro c'est prix promotionnel au bambolo, à rentrer là, à Noya, calendrier nous sommes au bella délai, en bas nous fait fana, en même maoma kalan. Ala ka kɛ sababu ye olu ka kɛ maa ɲɛnamaw ye ka Mali jɔli kɛ ISF mi sanfɛ kalandenw minnu ka diplôme tara ka d'u ma san 3 ani san 5 kalan baki kɔfɛ o kɛlen kɔ k'u ka nisɔndiya yira ni ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin u kalanfaw ni lakɔliso ɲɛmayaso ma o ko nin ye kunnawoloba ye o ka promotion tɔgɔ ka da Mali alisilɛmɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba au Conseil islamique du Mali Manyema na n'o ye an fana karamɔgɔ a Seyed Sherif Ousmane Madani Haidara ye bawo aka baraba kɛlenw Mali jamana n'a kɔ kan o ma dogo maa si la vraiment an kɔni a nisɔndiyara an fari fonina kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ vraiment an yɛrɛ yera ni cérémonie na récipient an yɛrɛ récipiendaire ye vraiment cérémonie na vraiment o ye an nisɔndiya kosɛbɛ an kɔni an bɛ karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn a ye sɔnni min a ye jɛnli min kɛ n'a ye k'a kɛ an ka promotion ka parrain et puis promotion tɔgɔ dalen no ale yɛrɛ de la bon je crois kuma minnu fɔra salle kɔnɔ a yɛrɛ y'olu mɛn donc vraiment o la an b'a dɔn k'a fɔ c'est vrai nisɔndiya ko kɔni de don mais cɛsiri ni farifoni o de ɲininen don an bɛɛ lajɛlen fɛ pour que ka se k'an karamɔgɔ kunna wolo an bi baarakɛla ninnu fo n'o ye professeur ninnu ye min y'o an kalan vraiment u bɛ se u ka baara la wa an bi école tigiw yɛrɛ fo u ye hakilina ɲuman min sɔrɔ ka na ni nin kalan sugu ye Mali la an b'u fo kosɛbɛ u ka baara la o kɔfɛ an bi an karamɔgɔ yɛrɛ fo an minnu jɔlen filɛ nin yan ale de kɛra sababu ye ka an bila ka taa nin kalan in na pour que an ka se ka dɔɔni sɔrɔ ka an yɛrɛ nafa ka jamana nafa ka sigidaw nafa
ISF min sanfɛ kalanso ka danfaraba o de ye bolofara kura ye a ye mun sigi sen kan n'o bɛ wari labaara cogo ɲuman ko fɔ silamɛya ka laɲiniw kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko finance islamique o promotion fɔlɔ maaw ka jɔnjɔn fana dira u ma ni kɛnɛ in kan. Christine Lagarde ye min fɔ olu minnu bɛ diɲɛ finance kunna olu ye min fɔ finance islamique kan hakili la o ye a wasa parce que bi anw silamɛw alakira ye min fɔ a ko mal faqru akhsha alaykum a ko k'ale tɛ siran a ka communauté a kɔfɛ u ka kɛ fantan ye walima u ka kɛ filangafow ye k'ale tɛ siran k'ale bɛ siran min ɲɛ ko diɲɛ bɛna dayɛlɛ a mantonw ye u bɛ ɲɔgɔn sama diɲɛ nɔfɛ f'u bɛ ɲinɛ ala kɔ k'o de bɛ k'ale alakira siran sallallahu alaihi wa sallam. Donc an b'a dɔn o la k'a fɔ ni anw y'an organiser bi an bɛ boli la k'an yɛrɛ faga ji la ka taa Occident min na Occident bi olu bɛ ka boli fɛn nɔfɛ min bɛ anw yɛrɛ bolo bi n'i ye Europe duguba si tɛ yen f'i k'a sɔrɔ silamɛw ka wari de bɛ k'o club baw k'olu lamunumunu. Halisa walasa ka jamanadenw ka laɲiniw sabati ni kalan ɲuman kɛli ye ISF min a ka bolodiɲɔgɔnman kɔnɔ ni Faransi jamana sanfɛ kalanso dɔ ye mun bɛ wele ko ISTEC a ye bolofara kura dɔw nun don ni kɛnɛ in kan mun bɛ san 2019 ani san 2020 kalanta ko fɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baaraw bɛɛ kuncɛla ni koba 2 kɛli ye a fɔlɔ o de ye jaw tali ye ni ka sɔrɔ ka taa promotion 4nan in ka gatow tigɛ o mun n'a kɛra an fa n'an karamɔgɔ fɛ a Said Sherif Usman Madani Aidara. Ayiwa sisan an bɛ jɛ ka Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyida Sherif Usman Madani Aidara ka nisɔndiyali kanw lamɛn an ka jɛ k'a ɲɛmada. An nisɔndiyara kosɛbɛ parce que n y'a fɔ n ka kuma na jamana ka ɲɛta kalan de don n'i y'a mɛn jamana o jamana taara ɲɛ fo a denw ka kalan bon bi an ye denmisɛnnin minnu ye k'a f'u sera ka nin kalanba in kɛ a y'an nisɔndiya kojugu an dara la inshallah sini Mali nata hɛrɛ b'a kɔnɔ an nisɔndiyara fo ka s'a da la finance islamique n'a bi yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛtaga de bɛ yen parce que i yɛrɛ y'a mɛn tubabuw ye min fɔ a kan olu minnu tɛ silamɛ ye mais jɔyɔrɔ min b'a la muso in ye min fɔ a kan i yɛrɛ y'a discours bɛɛ mɛn mana o b'a jira n'Ala y'an dɛmɛ ko finance islamique sera ka sabati Mali la bɛɛ bɛna lafiya baara bɛna sɔrɔ baara t'an bɛɛ fɛ ayiwa mɔgɔ ka nafolo tɛna tiɲɛ manamana na ni Ala sɔnna. Tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn na n y'a fɔ a ye bakuruba kunnafoniw na Mali jamana ɲɛmaaw ka taamadenw ni marabolo filadenw cɛ Tɔnbɔkutu ani Gawo taama min kɛra a kuncɛra ka bɛn ni juma sɛptamuru kalo tile 13 ye taama in senfɛ Gawokaw fɛ yen a jirala k'a fɔ dugu kɔnɔna siraw dilali baaraw bɛ daminɛ sibiri Gawo ni Sevare sira dilali o kɔni kalo 6 bi kɔfɛ o baaraw fɛnɛ bɛ daminɛ Tɔnbɔkutukaw fɛnɛ fɛ yen tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛnw na fo ka taa se Mɛnaka ni Ansongo cɛ siraw dilali ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛnkan sɛbɛnw tɛgɛnɔbilala nka walawalali bɛ kɛ a ko kun ka maa min fɛ o ye Kadijatu Mbayi an ka jɛ k'a ɲɛmada fɔtaw fɛ. An ka jamana ɲɛmɔgɔw ka taamadenw alamisa ka don sufɛla la u jiginna Gawo pankuru jigi kɛnɛ kan taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sigikafɔ dɔw boloda ni Gawokadenw ye minnu kun bɛ nisɔngoya taama na kɔsa in na n'o bɛ tali kɛ Gawo sirako kan jamana ɲɛmɔgɔw ka taamadenw u y'a yira Gawokaw la k'a fɔ sibiri in na Gawo dugu kɔnɔna siraw dilanni olu bɛ daminɛ u jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la nka min ye Gawo ni Sevare sira dilanni ye o bɛ makɔnɔni kɛ ni laɲiniw bɛɛ sabatira kalo 6 bɛ taa dafa kuma min o baaraw bɛ sɔn ka daminɛ Gawo sira ni Sevare cɛ tiɲɛnen don kosɛbɛ siraba ka kasaraw bɛ kɛ a la bingaliw fana bɛ kɛ a la o de bɛnnen tɛ Gawokadenw ma araba u y'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la u ni Tɔnbɔkutukaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to olu fana ka siraw bɛ dilan ni marabolo 2 la n'o ye Gawo ni Tɔnbɔkutu ye jamana ɲɛmayaso taamadenw y'a yira k'a fɔ Ɲafungɛ ni Gomakura sira o min dilanni jɔlen kun don k'o baaraw bɛna daminɛ lakanabaliya de kun y'a dilanni jɔ nansarala tɔnba Union Européenne ale de kun bɛ k'a wari bɔ Tɔnbɔkutu ni Gawo kɔfɛ Mɛnakakaw ye jamana tɔgɔla taamadenw bisimila o sen fɛ maa minnu dusukun kamikamilen don k'a sabu kɛ sirako gɛlɛya ye u n'olu kumana sira min bɛ Mɛnaka ni Ansongo bila ɲɔgɔn na o baaraw bɛna daminɛ wa kuran bɛna kɛ a siraw kan bɛnkan sɛbɛn ka fɔ la Mɛnakakaw fɛ yen jɛkulu min bɛ wele ko collectif citoyen pour la paix o babunsetigi y'a jira k'a fɔ layidu minnu taara jamana ɲɛmɔgɔyaso ka taamadenw fɛ k'a bɛ mɔgɔ jigi sigi.
Septembre kalo tile 14 sigida sabana kiri bulo la jamana tɔgɔ la kiri ɲɛma ni kunnafoni dilaw sigira ka kuma lahala dɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali kɔɔri sɛnɛnaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Confédération des sociétés coopératives de production de coton au Mali olu ka conseil d'administration ɲɛma Bakar Togola ale min welela ka sabu kɛ wari dɔw tacogo ma se ka dɔn sɛnɛkɛlaw ka jakuluba in nga wari labara cogo la wele kun kɛra o ye nga min ye kunnafoni di kɛnɛ ye a sigira senga ka se ka maaw ladɔnniya baara taabolow la sɛgɛsɛgɛliw minnu bɛ senna u ko fɛn minnu ma ko présomption d'innocence ni kiriw ma jaatigɛ fɔlɔ ma tɛ se k'a fɔ k'i bɛ maa jaaki o kunnafoniw de walawalala jamana tɔgɔ la kiri ɲɛma fɛ an ka maa min kun b'a kɛnɛ kan Marietou Diallo n'a ka jatala Fuseni Keyita u ye fɛn min sɔrɔ o filɛ nin Jago ni musakako n'an b'a fɔ a ma pôle économique et financier o procureur ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ min sen fɛ a ye walawalali caman kɛ Bakari Togola minɛni ko la n'o kɛra jumadon septembre kalo tile 13 a y'a jira k'a fɔ Bakari Togola ale bɛ wagati minɛni la n'an b'a fɔ a ma ko détention provisoire barisabula sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na halisa ko yɛrɛ kɛra cogo min na procureur ye i da don a la k'a walawala kunnafonidilaw ye a y'a jira k'a fɔ maa dɔ de ye u tulo sɔmi maa min ma sɔn k'a yɛrɛ kofɔ k'a jira k'a fɔ kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma Confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton au Mali ko yuruguyurugu bɛ confédération in kɔnɔ k'a sabu kɛ miliyari caman tununa o dantigɛli in kɔfɛ procureur y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla o sɛgɛsɛgɛli ninnu de y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ san 2013 ka na se san 2019 ma CMDT ye wari min bila kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛkulu tɔgɔ la o bɛ taa miliyari 13 a n'a kunkan fɛn na nka jɛkulu ka jate bɔlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ miliyari 8 o de taara baaraw dafɛ o la sa procureur y'a jira k'a fɔ miliyari 4 a n'a kunkan fɛn o ma ye jate kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ fana a fɔra ko miliyari 8 min taara baaraw dafɛ yɛrɛ la miliyari 3 a n'a kunkan fɛn olu de nɔ yera o b'a jira k'a fɔ miliyari 9 a n'a kunkan fɛn o de ma se ka ye a y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw daminɛnen wele bilala Bakari Togola ma n'ale ye kɔɔri sɛnɛlaw k'a ni jɛkulu in conseil d'administration ɲɛmaa ye sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ procureur y'a jira k'a fɔ juge d'instruction ye yamaruya di ka papier d'a kan ni ka taa n'a ye Bamako kasɔnbonba la o min na a bɛ wagati minɛli la ɲani sɛgɛsɛgɛliw ka ban procureur y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna ale n'a ka jamakulu fɛ a y'a jira k'a fɔ maa o maa ni i sen yera nin ko la k'a dɔn k'a fɔ tigitigi i sen b'a la i fɛnɛ bɛ ɲangi silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ Kɔnɔwari jamana kɔnɔ olu ye dɔnta kawuriya kɛnɛ dɔ sigi senga ka daminɛ uti kalo tile 16 la ka taa se septembre kalo tile 7 mɔ dɔnta kawuriya kɛnɛ ɲɛsinnen kun do silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kɔnɔ maa minnu ɲɛsin bɛ lakana kow mɔ sécurité ka se k'u ka dɔntaw kawuriya lakana kɛcogow la hali bi dɔnta kawuriya kɛnɛ in sigira senga k'i min na o ye Abubakar Komando ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Jabala maa 30 ani maa 7 ka bɔ marayɔrɔ mugan ɲɔgɔn na silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bɛ mara minnu na olu de sen yera dɔnta kawuriya kɛnɛ in na Jakarija Dambele n'o y'an ka lasigiden ye Kɔnɔwari jamana kɔnɔ ale y'a lase an ma kumakan b'i lase maa min fɛ Abdulkarim Sako ni kalanbolo sigila Fédération Ansardir International ɲɛmaaw fɛ ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan laɲini min b'a la o de k'a fɔ u ka lakana baarakɛlaw n'o ye élément de sécurité ye ka se ka dɔ fara olu ka dɔnniya n'u ka faamuyali kan adamadenw an'u bololaminɛw o lakana hukumu na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma silamɛya donbaw la tile 20 ni kɔ kɔnɔna na kalan caman kɛra kalandenw kun a ɲɛdɔnbaw fɛ minnu n'u mɛnna baara in kɔnɔ kosɛbɛ a bɛ fɔ min ma théorie ani pratique o bɛɛ lajɛlen kɛra u kun kalandenw y'a jira k'a fɔ k'a kɛra nisɔndiya ye k'u ye faamuyali caman sɔrɔ kalan in na vraiment an ye nafaba de sɔrɔ a bɛɛ la pratique sira kan a y'an kalan a y'an ka maître ye san sanji 61 vraiment a y'a ye san kɛnɛya b'a la min ye kabako ye a bɛ fɛn kɛ mun an yɛrɛ tɛ se ka mun kɛ kuma dɔw a sanji 60 quoi a n'a ka cɛkɔrɔbaya donc o b'a jira sport nafaba de bɛ sport la a ye fɛn jira n na nin baara in kɔnɔna na militairement parce que a y'a jira n na ko a bɛna formation min k'an kun ça n'a rien à voir avec les karaté ça n'a rien à voir avec boxe ça c'est un combat corps à corps maintien yɛrɛ kan ka kɛ cogo di vraiment a y'o pratique caman jira an na a ye caman faamuya la alhamdulilah a ye caman faamuya la ala sɔnna bureau ye sira d'an ma an ni a kɛbagaw an farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in labɛn o la o baara bɛna se kuncɛyɔrɔ la bi vraiment an nisɔndiyala k'a ye baara min an tun bɛ fɛ a ka kɛ cogoya min na a tɛmɛn'o kan
ka kafo fɛsɛfɛsɛliw kan n'o ye tɛsiw ye seereya sɛbɛndira kalandenw ma n'o ye diplôme ye min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ u ye ni formation kɛ a baara labɛnbaw n'o ye ansardini ɲɛmaw ye Côte d'Ivoire jamana kan k'u ka laɲiniba dɔw kun ye nin ye ka da tɔn jama caya kan ko lakana baaraw o tɛ se ka kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye u y'a yira k'a fɔ u nisɔndiyara baara in na ko bawo ko baara in kɛra u sago ye. Fédération bureau bɛɛ tɔgɔ la an bɛ an ka cɛdenw fo kɛrɛnkɛrɛnyala u ka ɲɛmaaba n'o ye Badian Traoré ani a ka bureau n'o ye bureau national ye a ɲɛmaaba Alhaji Adama Sako an b'a fo ka waleɲuman dɔn u sɔnna ka nin kɛnɛ nin paraya di an ma vraiment a diyara an ye o kɔfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo tiɲɛna an b'u fo ka da mun kan a paraya nazini dɔrɔn tɛ u ye a choisi fédération ninnu na o y'a kɛ anw ka fédération yɛrɛ de kɔnɔ donc vraiment o fana bɛnna an ma an b'u fo k'o waleɲuman dɔn tiɲɛna an nisɔndiyara an ka nin cɛdon ninnu nana ka na nin baara nin pratiquer nin bɛna dɔn an ka association nin baara ma n'o ye an ka ansardini an b'o o min na. a tɛna dan nin dɔrɔn ma formation wɛrɛw bɛna kɛ pour que vraiment u bɛ baara nin fɛ cogo min na u ye se k'a kɛ ten ɲuman yɛrɛ fɛnɛ na ni ala ka diɲɛ ye ka foli si an karamɔgɔ ma an fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan mɔgɔ si ma ɲininka i bɔyɔrɔ la an bɛɛ nana ko an ye ba kelen fa kelen an bɛɛ bɛ jamana dɔ kɔnɔ n'an ko ma nation spirituelle badenya kelenya o sara tɛ mɔgɔ si bolo o la an b'a fɔ ala ka si jan si nafama si barikama kɛnɛya lafiya tanga o di an n'a ma yarabi ala m'o kɛ la ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ. kalodenya k'a fɔ ni kalankuncɛ baaraw la kalandenw ye démonstration kɛ k'a yira k'a fɔ kalan u y'a faamuya ani a bɛ fɔ min ma défilew n'u k'o bɔ k'o yira nabaw bɛɛ lajɛlen na. Mali kɔnɔ yan asma CFP fanga ɲini dɔ denmisɛnninw olu ye jiri turuba n'u don u ni Kati cercle direction régionale jini kungo lakana cakɛda min bɛ Katikaw fɛ u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kadara kɔnɔ u ye jirituru in baaraw boloda yɔrɔ min na o ye Kati Sikoro Sananfara logement sociaux fanfɛlaw ye asma CFP a ma ɲɛma caman kun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ɲɛmaaba Sumeilu Bube Mayiga Kafunɛ Bacili ni Nuhɔmɔ Kone y'a baaraw seereya Seri Fila TV jabarani. An ka kuma kɔrɔ dɔ b'a fɔ ko maa min ye jiri kelen turu k'o tigi ka ɲɛnamaya ma kɛ fufalaki ye o de hakilina kadara kɔnɔ fanga ɲini jɛkulu asma CFP bolofara min ni o bɛ Kati ka tɛmɛ ni u ka sifinaka kulu ye mouvement national de la jeunesse u ye tile kelen ta ni k'o kɛ jiri turu don ye u ka nin baara in ta ko fɔlɔ sen fɛ jiriju 2,000 de turula Kati Sikoro Sananfara logement sociaux dafɛ jiri caman turula i n'a fɔ komi étagère mangoro sun o n'a ɲɔgɔnna caman. O yirituru bɛ sɔrɔ an ka gafeba dɔ bɛ o b'a fɔ plan d'action donc yirituru nin bɛ bɔ o volet de kɔnɔ mun b'a yira k'a fɔ jeunesse asma a kan ka fɛrɛ bɛɛ tigɛ mun b'a yira k'a fɔ an ka nature bɛ cogoya min na environnement a ka yiri turu pour que an bɛ se ka sécheresse kɛlɛ ka bɔ cogoya min na o y'an ka président ka laɲini ye mun ye Sumeilu Bube Mayiga ye k'a yira k'a fɔ fasodenya ɲuman a bɛ sɔrɔ barada ɲuman boloda de la o dun ye mun ye formation ani ka fɛn kɛ fɛn mun ka ɲi o bɛ fɔ citoyenneté donc an bɛ welewele kelen mun da k'a fɔ an balimacɛ ni an balimamuso Katikaw notamment la cité o k'o janto yiri ninnu na n'an ye mun turu a entretien fo yiri ka kɔrɔbaya mais an t'a to cité dɔrɔn bolo parce que an de nana k'an b'a turu a ka ɲi n'an y'a turu an ka bolofara mun bɛ yan mun ye mouvement MNJ section jeunesse mun bɛ Kati a président yɛrɛ bɛ yan Fofana donc Fofana n'an ka jamakulu olu bɛna o hakili to yiri in na. Ka jiri turu o y'a dama baara ye nka a ladonko ɲuman o fana y'a dama baara belebele fanga ɲini jɛkulu asma CFP bolofara min ni o bɛ Kati olu ka ɲɛmɔgɔ ye hakilisigi di k'a fɔ ko jiri minnu turulen filɛ nin k'u bɛna u janto u la k'u ladon ka ɲɛ ka ji k'u kɔrɔ ani k'u furakɛ. Donc san o san u bɛ yiri turu mois de septembre u b'o dédié yiri turu la. Ɲinan ta a bɛnna n'an ka cité de logements sociaux de Kati Sikoro donc u y'a organisation kalifa an ka comité la an ye lahidu d'u ma fana
ko n'Ala sɔnna an b'u wele san wɛrɛ nin tuma pour que kana lajɛ an ye baara mun kɛ parce que yiri turu dɔrɔn tɛ yiri n'i y'a turu f'i ka to ka a sɔn ka to ka a lajɛ tuma ni tuma pour que baara ka se ka ɲɛ. Jini kungo lakana cakɛda ɲɛmayaso min ni o bɛ Kati olu ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin fanga ɲini jɛkulu Asma CFP ma ka da u ka nin hakilina ɲuman in baara lawaleyali kan ni u ka baara bolodalen dɔw bɛ ɲɛsin ja kɛlɛli ani an ka sigidaw lakanani ma. N'i ko waati yɛlɛma i fana b'a fɔ jogo yɛlɛma c'est à dire n'an ma sɔn k'an jogo yɛlɛma waati yɛlɛma nin yɛrɛ b'an dun n'an ye Simi ta ji ye Aasi ani OD de donc o fɛn fila nin n'olu de ye ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ yɔrɔ ji bɛ na komi yiri de bɛ oxygène produit hydrogène fana bɛ sanfɛ donc ni yiri caman bɛ yɔrɔ min na ni kabanɔgɔ nana sisan n'olu fila ye ɲɔgɔn kunbɛn ji bɛ jigin o yɔrɔ la. Nin don in ɲɛnɛmayali fanga ɲini jɛkulu Asma CFP fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tɛmɛ ni a ka sifinnakaw ye don kɛrɛnkɛrɛnnenba min sigilen don sen kan Mali jamana maa ɲɛmaw fɛ k'o kɛ jirituru don ye a bɛ don o de kadara kɔnɔ a laɲini belebele ye fɛn min ye olu yɛrɛ ka se k'u jeniyɔrɔ fin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛli la ani ja kɛlɛli la. Walasa ɲɔgɔnganu ani malidenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bi sabati tɔ min ni a bɛ wele ko plateforme le cœur pour la nation a ye a ka baaraw n'u don ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 14 ye Memorial Modibo Keïta la dakun kun ye fɛn min ye o ye la conscience d'une génération debout l'appel du peuple malidenw fara bɛ ɲɔgɔn kan ka wuli k'u jɔ ka Mali jamana ka wele jaabi maa minnu kun b'a kɛnɛ ka Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Kajatu Mbayi a n'a ka jatala Samba Tarawele ka sɔrɔlen filɛ. Kɛnɛ dayɛlɛla ni Mali jɔnjɔn dali ye plateforme le cœur pour la nation a ka haminako tɛ dɔwɛrɛ ye ka Mali cɛ n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la ka ninkura fiyɛ u la jango danaya bɛ se ka sabati u dusukun na Maliko la ani ka danaya sabati malidenw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔba sen fɛ mun bɛ wele ko dialogue social national inclusif. O bi an ye an ka journaliste wele o y'an ka kunnafonidilaw ye ka an ka ni plateforme ba in cogoya f'u ye ka ɲinu fɛ fɛnɛ u ka lase maliyɛnw ma k'a fɔ ko fiɲɛ kura bɔra a bɔra ni yelen kura ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Mali yelen de ye o ye Mali kura mun n'a fɔra a mɛnna o yelen bɔli ye maliyɛnw ka se ka fara an kan an ka jɛ an ka jamana in bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ ni an bɛ ɲini ka se san 10 ma maliyɛnw t'a dɔn u bɛ taa sira mun fɛ maliyɛnw t'a dɔn u b'u sigi wa u b'u jɔ wa ni ko dɔ bilala ko wɛrɛ bɛ wuli donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jeunes b'o la maakɔrɔw b'a la diinɛmaw b'a la société civile dugutigilakaw b'a la association caman b'a la politique tɔnbaw b'a kɔnɔ opposition b'a la majorité b'a la pour que ka a lajɛ maa minnu n'u bɛ Mali sɔrɔ ni u kɛri ye n'o y'u dusukun ye maa minnu dusukun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ Mali ye olu ka ɲɔgɔn ye Maliko la barisa an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya in a dɔnnen tɛ a ma dɔn fɔlɔ fɛn mun don donc a baara ka gɛlɛn fo an k'a dɔn gɛlɛya jumɛn de b'anw kan anw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn y'a gɛlɛya kɔnɔ n'an sera k'o dɔn an bɛ se ka wuli ka gɛlɛya in kɛlɛ donc nin tɔn in a bɛ maliyɛn den bɛɛ de wele musow b'a la a bɛ bɛɛ wele ka Maliko fɔ ka Maliko kuma kɛ. plateforme secrétaire exécutif ka fɔ la a ko a bɛ wele bila maliden bɛɛ ma bɛɛ kana fara u kan tɔn in kɔnɔ ka sabu kɛ mɔgɔ caman de b'a kɔnɔ walasa u bɛ jɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ Mali gwɛlɛya la mun ye lakanako gɛlɛya ye ani politiki gɛlɛya n'a bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ ɲinɛya san caman ye. An bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ fana ma minnu ni anw bɛ hakili kelen miirɛ kelen na bɛɛ ka na i bɛ région a bɛ cercle la a ka fara ɲɔgɔn parce que an bɛna taa sigi Mali région bɛɛ la an bɛna don n'a ye Mali cercle bɛɛ kɔnɔ nin bannen kɔfɛ sisan an bɛna journée de réflexion kɛ peut-être le 21 le 22 n'o banna Bamako 6 communes an bɛna sigi a bɛɛ la an ye point focal ta fɔ a bɛɛ fɛ ka ban donc an bɛna don Mali région Mali cercle bɛɛ la hali kɔfɛla la même maliyɛn de l'extérieur an bɛ wele bulu bɛɛ ma an bɛna s'a bɛɛ ma parce que ko tɛ se k'a yɛrɛ yɛlɛma fo cɛw de ka wuli ka k'o yɛlɛma an y'o de fɔ discours kɔnɔ yan'an ka to Sunjata Modibo Keïta Babemba jamana cilen don an yɛrɛ sigilen ɲɛna on a fait quoi histoire bɛ na an yɛrɛ jugé dɔ la donc an ka fɛn bɔ ka fɛn dɔ kɛ an bɛ min to an fana denw n'a mɔdenw ye quoi o de ye plateforme in discours ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ plateforme le cœur pour la nation sigira sen kan mɛ kalo la san 2019 a ka baara dɔ ye fɛn min ye ka jamanadenw lasu ka kɛ ɲɔgɔn kanu kan ani fasoden ɲumanya waleya mun bɛ se k'a to malidenw bi don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ.
o de fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ burukina faaba la waga ka bɛn ni sibiri sɛptɛmburu kalo tile 14 ye farafinna tile bɛ yanfa jamana 15 communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ma ɲɛmaw bi ɲɔgɔn sɔrɔ nka olu dama tɛ farafinna cɛcɛ kana jamanaw fana ni o ye 5 ye Mali, Mauritanie, Niger, Tchad ani Burkina olu kɛmɛ ka kɛlɛbolo min ŋaniya ka ɲɛsi bamanjiya wale kɛlɛli ma G5 Sahel la o maaw fana bi ye a kɛnɛ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Tchadikaw ka jamana ɲɛma Idriss Déby Itno makɔnɔnen don ka fara Mauritanie jamana ɲɛma Mohamed Ould Ghazouani kan Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka fara Alassane Ouattara Kono Wari ani Macky Sall Sénégal don dɛmɛnenw na farafinna tile bi yanfa jamana 15 ma ɲɛmaw ye a jira dandigɛli senfɛ k'a fɔ basigili jɛkulu min bɛ Mali jamana kɔnɔ ni o bɛ jɛnselegɛnna ni tɔnba Nations Unies tɔgɔ la MINUSMA ani G5 Sahel kɛlɛbolo boliko kuma min bɛ sen na ko man ka da o dama mɔ ko barisabu ka da kan ko jamana ka dɔgɔ farafinna tile bi yanfa jamanaw na bamanjiya wale kundan dɛ min kan n'a kɛn dɛ i ka jamana kɔnɔ a kɛn bɛ jamana kɔnɔ ni min bɛ danger la o kumana ko a ka kan fangaw ka fara ɲɔgɔn kan o dandigɛli kɛra maa ɲɛma filaw fɛ Macky Sall ni Alassane Dramane Ouattara juillet kalo tɛmɛnen farafinna tile bi yanfa jamana 8 minnu jɛmɛ wari siya kelen na Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA o ka lajɛ senfɛ nin lajɛ balalen min sigilen filɛ nin ye senga a senfɛ jateminɛw de bɛna kɛ wariw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn jamana 15 ni cɛncɛkana jamana 5 minnu wɔlen don olu bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo jumɛn ka kɛlɛbolo bɔ kɛlɛbolo min bɛ se ka bamanjiya wale kɛlɛ barisabu ka da kan i b'a sɔrɔ a ka nɔgɔ dɔ ma ka tɛmɛ dɔ kan o kumana ni ko bɔra kɛlɛbolo G5 Sahel damana ka farafinna tile bi yanfa jamana 15 sen don a la a n'a kɛ sababu ye ka ɲɛndɛmɛ nɔgɔya nafolo ko ta fan fɛ nafolo bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn wale kelen bɛn bi kɛ nafolo nati cogo kunga jamanaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ kɛlɛkɛminanko ta fa pankuru na ɲɔna a ka nɔgɔ jamana dɔ ma ka tɛmɛ jamana dɔ kan o kumana ni fangaw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ a ka ca la laɲini bɛ se ka sabati bamanjiya wale kɛlɛ la u ka nin ɲɔgɔnkumɛ in senfɛ n'u bɛnna kan min kan u bɛ o fara ɲɔgɔn kan ka taa o tɛnku diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaya so Conseil de sécurité jamana 15 ka ɲɔgɔnkun bɛɛ ba la min bɛ kɛ sɛptɛmburu kalo laban daw la dɛmɛ kan ka kɛ ka ɲɛsin u ma cogo min diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies fana n'o dabali Tunisikaw fɛ yɛrɛmankutu baaraw kun jɛra jamanakuntigisigi kalata a bɛ kɛ sɛptɛmburu kalo tile 15 nka yan'o cɛ yɛrɛmankutu mana tɛmɛ a man kan maa k'a fɔ k'i bɛ kuma bilen yɛrɛmankutu nasiraw kan bɛɛ b'i da k'i bonbo de ye sa o sariya o diyagoyalen don cɛbɔ bɛɛ lajɛlen kan an b'a lɔdɔniya k'a fɔ ka bɛn ni juma sɛptɛmburu kalo tile 13 ye yɛrɛmankutu kun jɛra kumana maa fila bɛ yen minnu yɛrɛw kun y'u kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini olu ye a jira k'a fɔ u tɛra bilen u b'u sen bɔ maa fɔlɔ o ye Mohsen Marzouki ye ni ale ye Mashuru Tunasi fanga ɲini dɔ ɲɛma ye ani Slim Riahi ale fɛnɛ bɛ bolise fɛ baw a jiramɛ k'a fɔ ni ku kɛra la k'a ni minɛni ka kan sariya kɛmɛ ka nɔbɔ Tunisie jamana kɔnɔ a y'i to Faransi k'a jira k'a fɔ a sen tɛ kalata la bilen nka hali n'a y'a jira k'a fɔ a sen tɛ kalata la bilen maa filaw kalata labɛnni jɛkulu ni o ye Izi ye o y'a jira k'a fɔ jateminɛ ti kɛ u ka senbɔli mɔbile barisabu ka da kan u ti kalo tile 31 de kun bɛ cɛbɔ bɛɛ bolo n'i bi senbɔ k'i senbɔ yan n'o cɛ ko nka k'o tɛmɛnen o dugu donnen n'i y'a jira k'a fɔ i sen dɔrɔn bilen k'o tɛ jate o kumana u ka maa minnu bɛna kala ta u ye o kalata ninnu tɛna jate kalata labɛnni jɛkulu fɛ bilen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na Tunisikaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka labɛn de sabati sa ka bɛn ni sɛptɛmburu kalo tile 15 jamanakuntigisigi kalata ye wasalensigi kalata fana o bɛ sen na o yɛrɛmankutu baaraw kɔni bɛ se ka dayɛlɛ maa minnu kɛn bɛ k'u kanbɔ o la olu bɛ se ka tɛmɛ n'u ka yɛrɛmankutu ye nka fɛn o fɛn ye cɛbɔ ye a man kan e ka taamasiyɛn ka ye yɛrɛmankutu nasira kan n'o tɛ i ɲangitɔ don Tanzanienkaw ni diɲɛseleke naani warisoba Banque mondiale sera ka bɛn fɔla o kumana nafolo min kun bɛ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Tanzanie jamana ma ka bɔ Banque mondiale yɔrɔ a bɛ daminɛ ko kura dolari wari miliyɔn 400 ani miliyɔn 50 diɲɛseleke naani warisoba y'a jira k'a fɔ o bɛ ɲɛsin Tanzanie ma dɛmɛ na sanko de dɛmɛ kun digɛra ka sabu kɛ dolari wari miliyari 1 ani miliyɔn 700 de kun kan ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Tanzanie jamana ma nka Tanzanie jamana ma ɲɛmaw de nana sariya se dɔ de ta k'o yanga min ma bɛn diɲɛseleke naani setigi jamana baw ma
ko musomani gɛrɛzigɛlen k'i to kala kɔni na k'i ka kalanko bannen y'o ye adamadenya hakɛla basajɛkuluw fɛ k'o t'o ye o kumana u y'a yira k'a fɔ gɛrɛndɛ bi ta ka ɲɛsin Tanzanie jamana mɔ jɛnsɛrɛgɛnani warisoba Banque mondiale fɛnɛ sina ka fu siri dɛmɛ da la ten min ye sigikafɔw ye olu tora senna Tanzanie ma ɲɛmaw ni jɛnsɛrɛgɛnani warisoba Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ ko u nana lajɛ ka yɛlɛma don baaraw taabolow la sariya minnu gɛnkun bɛ k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ k'u ye sariya in lajɛ ka nɔgɔya sira dɔw bɔ a la o kumana ko dɛmɛ in bi warawuli ko kura o kumana dɛmɛ kunfɔlɔw minnu dira $4 miliyɔn 400 o bi kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin kalanko mɔ $1 miliyɔn 300 wɛrɛ fɛnɛ be o kan ka di don nataw la ka ɲɛsin fandanya kɛlɛli mɔ $1 miliyɔn caman wɛrɛ fɛnɛ be min bɛna don sira dilanw ni jikow ni kurankow dafɛ ani kunnafoni sɔrɔ sira kuraw ni subahana mansin ɲɛdɔnni nasiraw olu fɛnɛ dafɛ. Zimbabwekaw ka jamana ɲɛma Robert Mugabe a bi don yɔrɔ min na sɛlɛdon min na o dɔnnen don n'o ye kaburudon ye sa ka sabu kɛ ɲɔgɔn sama de kunbɛn Zimbabwe Robert Mugabe somaw ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ a somaw kun ko a ka taa da a dayɔrɔ laban ka bɛn a faso mɔ nka jamana ɲɛmaw kun ko ɛlɛni maa min don cɛgwɛlɛn don maa min don a ye wulikajɔ kɛ ka Zimbabwe jamana bɔ bolo la tuma min na ni nazaraw kɛmɛ ka Zimbabwe jamana mara yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli kɛlɛ a kɛra o dankɔrɔba ye o kumana yɔrɔ min labɛn bɛ Zimbabwe fabala Harare ni cɛfarinw dan bɛ ye kwa a ka d'u ye a ka taa da ye bɛnzɛra ka kɛ o la sɛbɛnbɛrɛ kalo tile 14 Zimbabwekaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ Robert Mugabe na kɛra n'a ye fabala Harare jamana ɲɛma caman kun bɛ kɛnɛ kan ka taa sibilaw kɛ a ye Congo Brazzaville jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso kun bɛ kɛnɛ kan Guinée équatoriale jamana ɲɛma Teodoro Obiang Mbazoko fɛnɛ kun bɛ ka taa se dakurunya kelen yɔrɔ min bɛ wele ko farafina biɲɛkoloma jamanaw ni a bɛ farafina kɔrɛ yanfan fɛ Ethiopie yanfanw ni Eritrea yanfanw ni Zimbabwe yɛrɛ b'o kɔnɔ na o jamana ɲɛma caman kun bɛ kɛnɛ kan maa min ka yeli kɛnɛ kan n'o jɔra maa caman hakili fɛ o ye cɛkɔrɔba ye maa min kɛra Namibi jamana ɲɛma fɔlɔ ye ale kun bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa wɛrɛ fɛnɛ ye Zambikaw ka maa min kɛra jamana ɲɛma ye ka na ni bɛnkan fanga ye Kenneth Kwanda ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan nka co cira jamana ɲɛma min fɛnɛ na o ye Cyril Ramaphosa ye Afrique du Sud kaw ka jamana ɲɛma ale kɛtɔ k'a fɔ k'a bi tasibila kɛ Zimbabwekadenw ye wo tigɛ a la ka sabu kɛ bibi in na degun min bɛ ka dunanw sɔrɔ Afrique du Sud dugu jamana kɔnɔ Afrique du Sud ka denw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Zimbabwe ka denw u ye co ci ala fa bɛɛ fɛ fɔ k'a yɛrɛ kɔnɔ guwa a ka kumaw na nka u ma bali a ka foroba yafa ɲini Zimbabwe ka denw bɛɛ fɛ Afrique du Sud ka den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔ fɛn min kɛra Afrique du Sud kaw fɛ ka ɲɛsin dunanw ma fɛn dɔ min bi kɔn o kumana k'a bɛ yafa ɲini Afrique du Sud Zimbabwe ka den bɛɛ lajɛlen fɛ Afrique du Sud ka den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Italie fanga kura bawo yɛlɛma donna jamana ɲɛmayaso la Matteo Salvini min gɛn kun bɛ k'i ɲɛtinɛ kɛ dunan ye ni ale gwɛnna ka bɔ ayiwa gouvernement kɔnɔ jamana ɲɛmayaso kura min nana olu bɛ ka lajɛ ka nɔgɔyaba kɛ dunanw ye kuru min bɛ soni kungo cɛ n'a kun zenkun de ka bɛlɛnyɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la ni dunanw ye tunkarangew ma 80 ani maa 2 diɲɛ dira kuru in ma a ka bɛlɛ Lampedusa dangandaw la Matteo Salvini bɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ bebe na makari o bɛ ka ɲɛsin dunanw ma maa 80 ani maa 2 minnu jiginna Lampedusa bɛnga ye fɛn min fɔ nazarala tɔnba Union Européenne bɛnga a bɛ ladila ni o sira de ye u bɛ tila farafina n k'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne jamana 5 ni ɲɔgɔn cɛ Italie jamana b'o la Faransi b'o la Allemagne b'o la Portugal b'o la ani Luxembourg o bɛnga o bɛ i ka kɔrɔ nka Matteo Salvini yɛrɛ de fɛ ko kun t'o ye bilen a kun gɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ kurunsi kana bɛlɛ Italie dangandaw la ka sabu kɛ o kuru ninnu de bɛ ka dunanw ka Italie na kolokolo tunkarangew ka tunga minatali kolokolo min ye hadamadenya hakilabasa jɛkuluw ye olu caman kun y'u ka nisɔngoya jira a la gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min na bisa Matteo Salvini kɔni bɔra Italie jamana ɲɛmayaso kɔnɔ nka jɛɲɔ bɛ yen ani maa min farala ɲɔgɔn kan ka fanga sɔrɔ n'o ye mouvement 5 étoiles ye o mouvement 5 étoiles in dun a ma ɲɛma Luis Di Maggio ale kɛmɛ k'a jira k'a fɔ baara kun bɛ ka kɛ sira min kan gouvernement kɔrɔ bolo k'a ka laɲini ye baara ka taa n'o sira kelen ye nka ni fanga ɲini dɔ min farala ɲɔgɔn kan n'u tɛ hakilina kelen ye u ko minnu ma ko parti démocrate olu b'a fɛ makariw ni hinɛw ka ta ka dunanw sɛgɛrɛ o kumana don nataw la maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ mouvement 5 étoiles min kun ye Matteo Salvini ka fanga ɲini dɔ jɛɲɔ ye o fɛnɛ ni
parti démocratique bi sɔn ka tabla forobabugu la u ni ɲɔgɔn cɛ ka min ye gouvernement kura ye ka tan ka yɛrɛ kɛ barisabu ka da ka maraw kɛcogow tɛ kelen ye jamanaw maracogow tɛ kelen ye fanga ɲinidenw fɛ dɔ ta ye an ka ko kɛ hakili kunjɛ ma ka dunanw ladon nka dɔ ko kan kana tila ladon o gwɛlɛyaba o bɛ sɔn ka jamana ɲɛmayaso kura in n sɔrɔ don nataw la jateminɛkɛlaw ka fɔ la o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na ka bɛn ni kuma ye ka foli ni waleɲuman dɔ lase bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ mali kɔ kan minnu gɛnkumɛ k'u ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ se sɔrɔ u fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye an b'a fɔ ye k'aw ni ce a ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.